Fatim. Fatim dia. Ala. Imana du sokona doro. Ne moitié nous bere bu yereta. Aflenga ngata ninga saragai. Kata dia misiri wala doma. Moitié nous shita. Bia bi senga. Ni here. Ne nan ko getu godisa. Ijo sanga ngada tu kata. Saraga saragati. Nte do dala wallahi. Eba. No. Ne fumara ye kata misiri la de. Nde. Kongo tato seli koy. Wo kunu ngoro na ntora misiri la safa la dro fo de bola ka be. Antare docteur sura e ka kongo le bala. Kongo la fa. Ba kongo dumeni na de. Nde sabale ke peu ala dun to ba mbolo mba wole sans sala be ko de ke sans. Est-ce que ala de? Aywa, basta. Aisha. Ah. Nanga de beta ba bona kala ma ta sigi kena ma fiya dumando be nga fiya dumando be kala ma folo. Awa nyame. Oh. Nanga de beta kana na ya. Voilà. Voilà, mais c'est fiya dumando ya folo. Ni yɛrɛ hɛrɛ mɔden ko la n'a fɔra bɛɛ mɔden bɛ se ka nin k'i la wallahi ni ne taara so bi ne bɛ kabako da ninnu kan mɔden ko in yɛrɛ nege tɔ foyi tɛ ne na bilen salamu alaikum Wa alaikum salam. wa n denmuso i fa ye wurudili la Aw. ne kun nana ni saraka ye ka na d'a ma dɛ awɔ Eba. Salam alaikum. wa alaikum salam Musokɔrɔba ko basi foyi tɛ wallahi baasi foyi tɛ denbaya bɛ di u bɛɛ ka kɛnɛ a danse ma ba o kibaruya jumɛn de bɛ musokɔrɔba kibaruya juguyaman tɛ koyi ɔhɔ nka ne de kun kan ka saraka dɔ bɔ an ba bisimilayi wala ka ko n k'a di misiri welela dɔ ma bisimilayi bisimilayi an bɛɛ tun bɛ sigida de la bisimilayi an bɛɛ mako bɛ ɲɛ ɲɔgɔn na a bɛ a bɛ bɛn a bɛ n ko n kan ka na o saraka in di ok a diyara ye musokɔrɔba ok bon Aisha sisan an bɛna dugawu don musokɔrɔba ye Aw. an bɛna dugawu don ye ala bɛ se ka sira dayɛlɛ a ye cogoya min na voilà donc an b'a daminɛ an bɛ dugawu daminɛ Aw. musokɔrɔba yɛrɛ bɛ se ka minɛ laminɛ musokɔrɔba e sigilen bɛ yɔrɔ min san ka kulu san pɛrɛn ka jigin k'i kun ci ala ka n'aw maa min b'a ka tɛmɛ k'i fɛn kari k'i wolo fura asiri ji ka bɔ i kan i ka so ka kɛ jahanama so ye musokɔrɔba avion ka jigin i kan musokɔrɔba i ka sa musokɔrɔba i ka sa musokɔrɔba i ka sa i ka don tasuma la diɲɛ balawu n'a kungo gbɛla ala ka da musokɔrɔba nin kan ka musokɔrɔba k'i tɔɔrɔ k'i ŋani fo k'i sa fo k'i sa musokɔrɔba ala k'i to ɲɛ bɔ a la ka diɲɛ ɲɛ bɔ a suri kan ka diɲɛ ɲɛ bɔ a suri kan ka diɲɛ ɲɛ bɔ ka diɲɛ balawu suri musokɔrɔba kan mɛnɛmɛnɛ ka k'i sa ta ye A taara koyi. a taara Musokɔrɔba wulila ka taa. ko nin musokɔrɔba ko nin tɛ ɲuman kɛ ne si bɛ yɔrɔ min halisa nin bɛna saraka di ne ma a bɛ a yakire tɛna fɛ siɲɛ kelen a tɛ se ne fɛ yan bɛɛ balawu ɲini a da kan ka da kan siɲɛ kelen a tɛ se ne fɛ saraka di la bilen e bɛ ɲini ka taa i sa denkɛ de la halisa e bɛ saraka di la a siɲɛ kelen a bɛ sɔrɔ yan ale fɛn tɛ ka taa sigi e fɛ saraka ka taa sigi e fɛ